Bidra class bega kalangede. Imetri emi foi poke. Yame. Lega na taka iritar na. Iga samaradu. Hey, masih. Ah? Tahu? Sava. Biasa lagi snow orang aja. Wala snow wala ni to tena barana la. Oh. Oh, ini tilak lega na de. Okay. Ngatati ali kalentala. Ah. Merci. Kamu ya? Iga gitu ya lah. Awanya ya. Wallahi. O de mun problème ye. Na cɛ bɔra ko ne b'a ɲɛ b'i fɛ dɛ. A cɛ sabali ca. E bɛ ɲɛ bɔ ne fɛ cogo di? Wala ne b'a ɲɛ b'i fɛ. Mais e k'i lɛ, i bɛ fini ɲumanw don, fɛn bɛɛ b'i bolo, i b'i ja fɛn bɛɛ. Na cɛ nin tɛ foyi ye sa, i b'a dɔn nin fɛn min filɛ nin tɛ ne ka hakilina yɛrɛ la quoi. Mais ne mago bɛ fɛn dɔ de la. Ka lamɔ i mansaw bolo, e filɛ nin lamɔ i mansaw bolo, aw tinw bɛ ɲɔgɔn na, fɛn bɛɛ quoi. Ah o sa kuma na. E bɛ musokɔrɔba min fɛ e ba t'o ya Jakite tɛ e fa ya si tɛ ne fa ye ko mun tɛ ne fa ye ne baw tɛ ne bɛnkɛ de don kana nin fɔ n ye dɛ olu de ne lamɔ depuis ne fitinin ne b'o débrouiller ne ba ni ne fa ma u ma se ka ɲɛ ko la i m'a ye ne ba furula muso cɛ wɛrɛ ma ne fa yɛrɛ fana ye muso wɛrɛ furu ne fa yɛrɛ ye muso furu kɔsa in na yɛrɛ de i m'a ye bon ne ba fana bɛ cɛ furu o cɛ fana ne tɛ fɛ ka da ne la ko ale se ka waliden lamɔ waliden tɛ kɛ mɔgɔ jan ye o kuma ninnu o de b'a da mais ne fana ko problème t'a la ko ne b'a ka du bila bon o kɛra ne ba nana ne di a kɔrɔkɛ ma lamɔ la ne b'o de bolo mais o mana kɛ cogo o cogo ne mago bɛ affection dɔw de la quoi den ni fa den ni i n'a fɔ den ni mansaw cɛla la quoi ne mago b'o affection de la mais o e t'i fa dɔn ka ban ne b'a dɔn mun na i t'i fa fɛ a b'an ka sigida la yɛrɛ mais i b'a dɔn ne mana fɛn o fɛn fɔ a ɲɛna a b'a kɛ nin tiɲɛ yɛrɛ la a mana fɛn o fɛn fɔ a ye a b'a kɛ nin mais i b'a dɔn ne kɔni da ma deli ka maga nin na k'a fɔ n bɛ yɛlɛma fɛ yen nɔ k'o fɔ a ɲɛna fɔlɔ parce que ne ma dilan n'a bɛna sɔn mais on va essayer voir quoi i m'a ye terikɛ ne bɛna min f'i ɲɛna denkɛ ni kan y'a fa de kɛrɛfɛ a mana kɛ cogo o cogo i fa de y'i ka fɛn bɛɛ ye ni bi tɛ ne yɛrɛ tɛ nin kalama mais a fɔ a ye dɔrɔn i bɛ yɛlɛma a fɛ yen i ka kuma ye tiɲɛ mais ne bɛ dutigi de la parce que a bɔra ka muso min furu kɔsa in na ne mana ni muso in bɛna sɔn ne ka yɛlɛma ayi o tɛ se ka kɛ mais a mana ta da o da ma e fa de don i kan ka yɛlɛma i fa fɛ yen diyagosa de o kɔni ye tiɲɛ ne kɔni hakilina ye min ye i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna de o kɔni ye tiɲɛ mais i fa bɛ yen yɔrɔ b'a bolo fɛn bɛɛ i b'i sigi bɛnkɛw fɛ yen wari b'a fɛn bɛɛ b'a bolo mais ne mago t'o si la quoi ne mago bɛ mun na dɔrɔn ne ka gɛrɛ a la a ka jogo dɔn ne la hali fitinin dɔrɔn a ka jogo dɔnni don ne la quoi n'a fɔra ko ne bɛ tan tɔ n bɛnna la ne bɛ ka kɔrɔbaya ne sera ko dɔ de ma n ka cɛ i m'a fɔ ma musow kan ka furu ne fana kan ka famille de créer quoi mais n'a fɔra ko an bɛ tan tɔ k'o tɛ ka ɲɛnabɔ i m'a ye a kuma ka ca dɔɔni quoi non a cɛ a ma nɔgɔn i m'a ye mais ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn a fɔ a ɲɛna dɔrɔn i ka yɛlɛma du kɔnɔ o de ɲɔgɔn tɛ quoi voilà bon ne yɛrɛ kuma in f'i ɲɛna n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka hakilina ɲumanw de la quoi ayi min dɔrɔn de don dɔrɔn a fɔ a ɲɛna dɔrɔn i ka yɛlɛma so kɔnɔ o dɔrɔn de don ok problème foyi t'a la o waati kelen de ma cɛ an teliya ka taa yɛrɛ o waati cɛ suma i ka mugumanw ka cɛ o wayi ça va donc nin ko in de bolo ale fari faga dɔɔni quoi walayi n y'a faamu
Mais, Cheikh, qu'est-ce que tu viens faire ici? Et nana mon élève. Hein? Il nana mon élève. Ne mon effet. Hein? On est fou à comment de le faire. Il nana mon à quoi que? Oh, il y a une femme. Oh, il y a ça maintenant warflen. On est na wuti nishi. Il go jume? Ne na wuti nishi. Ne fou à comment de le faire. Où est mon kumai? Ne fou à la madou on a quoi. Mais ça va pas chez toi? Hein? Mais John ni agrina agrina do I kunadi. Hein? Wa mo shima ni donné kuna ne yɛrɛ de sigi ka miiri dɔrɔn k'a ye denkɛni bɛɛ kan i fa kɛrɛfɛ. Ah, mɔgɔ ma ni hakilinaw de ne kunna ne yɛrɛ de n sigi ka miiri. Ne ko mun de ko b'e la de? Han? Fɛn jumɛn de ko b'i la? Hali kɔsa in na ne mana ka bɔ Faransi yan. N nan'i sama jumɛn la? Finiw tɛ yan. Ma téléphone dɔ ɲini ka d'i ma. Alors tu veux quoi? Hein? Wa olu bɛɛ ka di wari ka di téléphone ka di nin bɛɛ ka di mais ne fa kɛrɛfɛla fɛnɛ ka di ne ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Hey! I tɛna fɔ k'i bɛna ne ka du ci yan dɛ. Je veux pas de problème dans mon foyer. I tulo bɛ n na. Tu restes où tu es. I y'a faamuya. I bɛ yɔrɔ min na i bɛ to yen de. Comment est-ce possible que i bɛ nin hakilina kirikiraw ta ka don i kunna pour quelle raison? Hein? Ne fo ka gɛrɛ la de quoi. Hey! N ko tu restes où tu es. Et puis depuis quand ne bɛ kuma f'i ye i t'a lamɛn? Hein? N jo t'a la sa n jo t'a la mais ne bɛ fɛ ka don so kɔnɔ dɔrɔn ne quoi o ma ne fa ka so tɛ. N y'a f'i ye cogo min na n tɛ tɛmɛ o kan. I tulo bɛ n na. N bɛ segin a kan je veux pas de problème dans mon foyer. Reste où tu es. I tulo bɛ n na. Ne bɛ fɛ dɔrɔn ne ka gɛrɛ la den bɛɛ kan y'a fa kɛrɛfɛ surtout den cɛmannin n'a fɔra ne bɛ yɔrɔ min na sisan min mana wuli o b'a sago kɛ ne la mun mana wuli o b'a sago kɛ ne la k'a sɔrɔ n fa bɛ balo la e fɛnɛ o yɛrɛ dɔrɔn fɛnɛ tɛ ne bɛ fɛ ka gɛrɛ n dɔgɔmuso fɛnɛ la o fitinin bɛ so kɔnɔ yan nɔ n'a fɔra ni o kana kɔrɔbaya sisan o ni ne tɛ ɲɔgɔn dɔn imagine papa e yɛrɛ ka lajɛ n'a sɔrɔ ni a bɛ mun kɛ quoi. Ne ko Cheikh e de bɛna ne ka du gere tigɛ fɔ ne ye yan. Han? N tɛ segin ka kuma kan. I kan ka to yɔrɔ min na to yen. I tulo bɛ n na. I bɛnna de y'i to yɔrɔ ye. I tɛna problème foyi don ne ka foyer kɔnɔ yan. Et puis je ne te comprends plus hein. I bɛ ka kɛ impoli ye han. E tɛ mun kalama n'i tanti bɔra ni kalama ko e kan ka na don so kɔnɔ. O tɛ i bɛ fɛ ka problème de lase ne ma. N'a y'o mɛn a da man di e la wa a da man di ne yɛrɛ la. N'a f'i ye cogo min na to ten. Comment ça? Et puis ne bɛ kuma f'i ye i b'i yɛrɛ kɛ n t'a si dɔn ye. Hein? N tɛ fɛ ka nin mɛn n tulo la han. I y'a faamuya? Impoli que tu es. Maintenant n tɛ bɔ n ka décision kan. I tulo bɛ n na. Tu es obligé de m'obéir. Impoli. Et puis carré ka ca fan bɛɛ quoi. N tɛ fɛ k'i ye yan carré kɔnɔ. I y'a faamuya? N tɛ fɛ k'i ye yan carré kɔnɔ. N'a ka di ye va ailleurs. I y'a faamu? Va ailleurs. Ta ka bɔ yan. Hali tɛ jɔlen bɛ yan. An tile tan. Nse, somɔgɔw. Baasi foyi tɛ. Kɔni baasi tɛ yen. Baasi foyi t'u la. Ne bɛ fɛ ka fili dɛ. Jɔn de don? Ne bɛ bɔ Jakitela aw fɛ. Oh, famille Jakitela. E tɛ Tani Mariam dɔn wa? Tani Mariam. O den de ye ne. Ayi ne t'o dɔn. E tɛ tɔnɔ Kadɛri muso ye wa? Awɔ ne ye Kadɛri muso de ye. Ne bɛ dɔn a bɛ se ka kɛ e tɛ ne dɔn dɛ. Ah, sinon n bɛ famille Jakitela kɔni dɔn mais ne t'i dɔn. Ok problème t'a la. N'i taatɔ ye min?
mbega ta sugu la. Ona yamne da ngata ngati. Ayi, akai walai. Sugu kono yala miseni nga chanko tu. Nyere bi se ka taa wo. Kambe. Na fura ko ne kama. Ne fa banu ne ka do so. Allô? Ne y'a f'i ɲɛna n k'i den man kɛnɛ. I b'a kalama kuma caman man ne nin ko in na quoi. Ha? O kumana e tɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la de wa? Nin ye den kelen kungo e tɛ ka se k'o ɲɛnabɔ. E yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ e ni ne ye min kɛ a ma ɲa bɔ tɛ se ka kɛ nin ko in kalama. E bɛna to sa bɛɛ bɛna bɔ nin ko in kalama. N ye kuma ɲɛf'i ɲɛna i jɔ i jɔyɔrɔ la a banna. Ayi ayi i man tɛ ka sɔn nin ma yɛrɛ de. Nin ye kabako ye. Nin bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ mun kɛ o kɛ. I den kɔni man kɛnɛ dɛ. Baasi tɛ. Ma b'o fɔ ko fila de ye den ko in m'a f'i ye kabako don mais a bɛ kɛ cogo di I ka ti jara. Ouais, merci. Baru. Baro problème dɔ bɛ ne da la. N t'a dɔn n bɛna fɔ yɔrɔ o yɔrɔ. Wala fɛn in bɛ i n'a fɔ doni de ne kunna quoi. Doni min don a ka girin dɛ. Est ce que ne bɛna se doni in kɔrɔ? N bɛ ka n yɛrɛ ɲininka o de la. Baru. Cɛ bɛ ka lasira dɛ. Non, kana siran. Mais problème ye problème de. Terikɛ. Ni problème ma ban kɛ juma. A tɛ se ka ban langa juma. Cɛ ka kɛ cɛ ye. Ni bi kun kan a ɲɛfɔ. I b'a dɔn ne ye den dɔ de sɔrɔ kɛnɛma. Yɔni n ka nin mariage in ka kɛ. Nka Ala ma se ka ne ni muso in ka furu latigɛ dɛ. An bɛ don min na ko bi den in a kɛra baliku ye sa. Nka mun ye problème ye? Den in ma fɛ ka na so de ko f'a ka yɛlɛma ne fɛ yen. E dun bɛ ne muso in ka ko dɔn. A bɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma. E ka kan k'o dɔn dɛ. Bon n t'a dɔn ne yɛrɛ t'a dɔn n kan ka mun yɛrɛ de kɛ quoi. Ne dun tɛ fɛ n ka. I bɛ ne lamɛn wa? E bɛ muso dɔn. I b'a ka keleya dɔn. Ni e taara nin den in ta ka na n'a ye so kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye k'i ka furu sa. Ne hakilina ye min ye ni den in to a bɛnna la i tun bɛ k'e occupé a la cogo min na tan continue n'o ye. Kana den in ta abada ka na ne ye so kɔnɔ. Wa ne t'a dɔn mun denko yɛrɛ b'e la. Déjà Ala ye denmuso dɔ nɔgɔya e ye. I occupé o la. Effectivement i b'a dɔn i ka kuma latigɛ tɛ. O keleya ko in de kama n t'a dɔn n bɛna fɔ a ye cogo o cogo. Parce que ni n nana fɔ a ye sisan a bɛ n'a faamuya wa a tɛ n'a faamuya wa n t'o dɔn. Faamuyabaliya kelen in dɛ
o de y'a to n k'i ma n k'i ka den to a bɛnna la ni kɔrɔbayara ka ban a bɛ se ka fɛn bɛɛ de k'a yɛrɛ ye nafa jumɛn de y'o la k'o ta ka ala don i fɛ so kɔnɔ i bɛna kungo lase i yɛrɛ ma dɛ. Bon an kɔni an bɛ don min na ko bi a kɔni ka problème fɛn fɛn mana wuli n bɛ n jɔ n'o ye a ka problème fɛn fɛn mana wuli ne bɛ n jɔ n'a ye. E mako bɛ mun na bilen t'o fɛ continue n'o ye den bɛ yen fɛ o a bɛ yan o déjà i bɛ k'i occupé o la nafa foyi de tɛ nin tali la ka na so kɔnɔ ni denmisɛnnin de a bɛ faamuya baliku cɛ kana fiɲɛ don i ka furu la dɛ ni ne ka ladilikan ye k'a f'i ye. I b'a dɔn bi sɔgɔmada in na ne tatɔ baarakɛyɔrɔ la ne taara jɔlen sɔrɔ n ka mobili da la a ye nin kuma fɔ n ye yen yɛrɛ de i b'a dɔn a ka na ka di ne ye nka cɛ musow ka ko e kɔni b'i ka muso dɔn n bɛ ka siran a ɲɛ vraiment ni n ko n tɛ ka siran n bɛ nkalon tigɛ walayi i y'a fɔ cogo min na a kana na fiɲɛ don n ka furu la quoi mais tout compte fait i y'a fɔ cogo min na n bɛ hakilila jagabɔ kɛ halisa ni hakilina ye bila yɔrɔ min na n bɛ t'o sira fɛ. a to ne ta ye naba ye o de da ka di i la kana foyi fara n kan a b'i n'a fɔ i yɛrɛ ɲinɛ ka di dɛ petini ba ye min k'i la i hakili kan ka t'o la a ma to yen ka taa sigi furu wɛrɛ la waati min na an jigi yɛrɛ yɛrɛ b'a kan tɔɔrɔ tɛ yen a bɛ min k'i la. I b'a dɔn i ka o ko ninnu bɛɛ ye tiɲɛ ye ne ma ɲinɛ kelen kɔ nka o ye muso ta fanfɛla ye den yɛrɛ ta fanfɛla de ko don muso ye mun kɛ ne la ne ma ɲinɛ nka den yɛrɛ de hinɛ bɛ ne la. n y'i ka kuma faamu mais muso kolon o bɛ denko lankolon wolo den bɛna fɛn k'e la min ka jugu n'a ba ta ye. Ok problème t'a la n'i ka kuma bɛn mɛn tout compte fait n kɔni bɛ n miiri ni hakilina ye bila yɔrɔ min na n'o tɛ je sais plus quoi faire n t'a dɔn n kan ka mun yɛrɛ kɛ yɛrɛ au juste. i ka kɛta dɛ o de fɔlen ye nin ye. Ok problème t'a la i y'a fɔ cogo min na n m'a kɛ ten an ka deuxième tɔ in fɛnɛ i y'a mɛn actuellement o dɔrɔn de tun bɛ ka n kunkolo chauffer quoi. Est-ce que ne bɛna deuxième yɛrɛ kɔnɔ bi parce que ne tun kan ka taa ci dɔ de la dɛ ne farala ko bɛna foli dɔ la i fɛ ka sɔrɔ ka taa. I bɛna n bila ɲɛnafinnaw la dɛ. cɛ nin tɛ ba la koyi wula sera ka ban. ok problème an bɛ to k'o kɛ den wɛrɛ ye i y'a mɛn. ok problème t'a la donc k'an bɛ kɔfɛ o la kɛ. cɛ nka cɛ b'a dɔn ko plan kɛra dara Sɛki togo di tan l'exi ka plan ye o don n'an ye min kuma kɛ voilà o yɛrɛ de ko don ne ma fɛn na ko l'exi bɛna kuma caya e taara ɲɛfɔ a ye mun fɔ ne taara kuma ɲɛfɔ l'exi ɲɛna n ka cɛ l'exi bi jɔ ne ma ko non ko ale tɛ fɛ ko ale bɛ kari min kɔnɔ quoi ne ka se o kari kɔnɔ ko n'an bɛ ɲɔgɔn ye cogo min na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na an m'a kɛ tan an m'a bɔ tan quoi i m'a fɔ ma k'a se k'u kuma ninnu fɔ ne ɲɛna ko ne kana se so kɔnɔ quoi i n'a fɔ ne ka du tɛ quoi imagine. ayi Sɛki ne tɛ ka nin faamu cɛ hali ne ka sa wa ne b'o kɔrɔ dɔn nin walayi. Sɛki e fa yɛrɛ tɛ n wolo fa wa an bɔlen don fo k'a faga bɛɛ de ko k'an bɔlen don. non e yɛrɛ ko ko tɛ ye problème yɛrɛ de bon ne t'a dɔn n bɛna mun kɛ sisan nin ko la walayi ne yɛrɛ dɔn ko bɛɛ banna. mais ne kɔni bɛ kelen f'i ye denkɛni mana kɛ cogo o cogo i lafiya yɔrɔ y'i fa baara de n'i faso tɛ i tɛ lafiya sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ si mais e b'i faso to e bɛ taa min. ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ ni ne n'olu sera ɲɔgɔn ma fili ni galama mana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn yan t'i faga so dɛ i fa y'i fili i la fili dɛ a kɛra tan ani y'a mago don i la a b'o kuma ninnu sini ka ninnu de fɔ fo ka don ne tulo la wa i m'a ye wa i b'a dɔn min ye problème fɛnɛ yan hali fili ni galama mana ci ɲɔgɔn na u bɛɛ bɛ wuli k'u jɔ nin bɛɛ Sɛki de fɛn o fɛn ko ne ye hali ni ne tɛ min ye ko ne de y'o ye quoi bon o de bɛɛ la ne fɛ ka n débarrasser ka bɔ so in na tiɲɛ don ne bɛnna de don a mana gɛlɛya ne kan ka taa olu de fɛ yen nɔ mais an bɛ wagati min na ko san tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ wagati min na ko san ne tɛ se tuguni parce que i bɔra ka mun fɔ san mɔgɔ faso de ɲɔgɔn tɛ quoi. Sɛki mais est ce que i fa b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ tɔɔrɔ la. a b'a bɛɛ kalama hali kɔfɛ n'a taara Faransi a nana ni minɛnw ye finiw ni fɛnw ka di ne ma an ka cɛ i m'a fɔ hali téléphone ale de nana di ne ma e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama.
ne kɔni bɛ kelen f'i ye a mana gɛlɛya cogo o cogo yɛlɛma i fa fɛ yen ne y'i ka so ye dɛ. Bon e bɔra min fɛnɛ b'ale kunna a b'ale bolo ne yɛlɛmara ale fɛ yen nɔ sisan ne bɛna ɲɛ jɔ ale ka wari la ale ka ne bɔra ka wajazo i b'a dɔn wa ka ne to kuma la a ye mun yira ne la i b'a dɔn a ye ɲininka ko mun ko bɛ na bon tiɲɛ yɛrɛ la foyi ko tɛ ne la a bɛ wari jan ni mago bɛ fɛn minnu na kɛnɛmala la a b'a bɛɛ jan nɔ ne yɛrɛ alihamudulilayi n teri dɔw bɛ ka ɲɛ bɔ n fɛ. mɛ mun bɛ bali ka taa so mun kelen de la a b'i ba ko e tɛ taa so. o problème ne muso min b'a kun ne bancinin a bɛ ka siran o de ka côté ɲɛ n'a sɔrɔ o bɛna sɔn ne la quoi parce que ale y'o ladon ale m'a fɔ ɲɛna ko den b'a bolo a bɛ tan imagine mɔgɔ kan ka ne yan i den na. Sɛki e ka problème a ma nɔgɔn mɛ a ka nɔgɔn ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna i bɛ se ka min kɛ ni a ma ɲɛ ko lɛgise bɛ ka siran ka taa e présenter muso in na so i yɛrɛ bɛ taa e tɛ a ka du yɔrɔ dɔn déjà. e du yɔrɔ dɔn. I yɛrɛ bɛ taa déjà i bɛ taa muso in lasigi k'a fɔ a ɲɛna i fa de ye karisa ye a den de ye n'o tɔ bɔra da min na a tɛ fɛ muso ka bɔ a kalama de nɔ o la muso bɛ bɔ a kalama siɲɛ kelen a bɛ kɛ min ye i bɛ yɛlɛma so kɔnɔ n terikɛ e bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ ninnu bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye ne bɛ fɛn kelen min f'i ye dɔrɔn i ka minɛnw cɛ i ka yɛlɛma i faso la o de ɲɔgɔn tɛ quoi muso y'a don ta muso y'a bɔ ta a tɛ fɛ muso ka bɔ a kalama taga yɔrɔ wɛrɛ t'e la o i faso in kɔ ala k'an kisi a ma n'e fa tɛ ye sisan jɔn de kan ka jɔ ni du ye jɔn de kan ka tiɲɛ ninnu ta e fa ka fɛn bɛɛ t'e ta de ya n'e ma taa so e bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ olu la cogo di ou bien den wɛrɛ b'a bolo min n'e tɛ kelen ya. ne dɔgɔnin dɔ bɛ yen nɔ musoman de don. mɛ o ye muso ye muso kɔni muso tɛ se ka du ta a mana kɛ cogo o cogo e de bɛ du ta don dɔ donc i tɛ se ka to kɛnɛma tan dɛ ne bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn i ka minɛnw cɛ i ka yɛlɛma i fa bara o de ɲɔgɔn tɛ. ne yɛrɛ kɔni ma dala ni lɛgise bɛ ka miiri o la yɛrɛ a ɲɛ bɛ san dɔrɔn de la ko minnu bɛ kɛ sisan o ni ale ka di muso ye cogo min na a tɛ fɛ fɛn ka bɔ o de la bon o de la a bɛ ka ban ne la. a cɛ olu si t'i ka ko ye koyi. n ka cɛ i b'a dɔn a ka di ne ye ka taga lɛgise fɛ yen san ka yɛlɛma yen mais n ka cɛ ne sirannen don. i bɛ siran mun ye. ne bɛ ka siran de quoi bɛn fitinin min b'an ɲɔgɔn cɛ nin wagati in na ne tɛ fɛ fɛn ka bɔ o la de quoi ni fɛn ma fara kan fɛn ka na bɔ a la a ka na dimi ne kɔrɔ a ka na dɔgɔya n bɛ ka siran o bɛɛ de ɲɛ parce que nɛgɛnɛgɛnin ma ko o ko dilan jagoya t'o dilan ne bolo. ne ye min f'i ɲɛna o kelen de don a mana kɛ cogo o cogo e fa de don a tɛna se k'e bɔ a denya la ko barisa k'e ko k'e bɛ yɛlɛma a fɛ yen yɛlɛmali in tɛ kojugu ye koyi ou bien fa wɛrɛ b'e bolo taa yɔrɔ wɛrɛ b'e la. ok bon n bɛ min f'i ɲɛna terikɛ i ka minɛnw cɛ i ka yɛlɛma i fa bara. n ka cɛ problème t'a la n bɛna réfléchir i ka kuma ninnu mais pour le moment décision kelen tɛ n bolo sa dɛ parce que ni n ko i ma ko n bɛna kɛ tan dɔrɔn ni nkalon tigɛ mais n bɛ n miiri quoi. ok o tɛ problème ye ne kɔni ye min f'i ɲɛna o dɔrɔn de don fosi t'o bɔ dɛ. Nse, mun kɛra? E bɛ jɔn o? ne mago tɔnɔ kale yɛrɛ la. Tɔnɔ Kadɛri. Kadɛri. Oui. Bɔ yan ta. mun ne kɛra Dɔ filɛ ka na k'ale mago b'i la dɛ. Sɛk e nana mun ɲini yan. wa ne nana n fa fɛ yen nɔ de. o tɛ ne ye mun fɛ e m'a mɛn de wa. Ko jumɛn? Kadɛri. i dabɔ nin na n ti ɲɛsira la ne ye mun fɛ e m'a mɛn de yan. ne fana se ka hadamadenya ye bɛɛ kɛ kɛnɛma bɔ ka sɔrɔ so bɛ n fa bolo. e ye mun den sugu ye de ye quoi. toi tɛ k'i ye mun den sugu ye. ne m'a f'i ye k'i ka to i bɛ yɔrɔ min na ne m'a fɔ k'i bɛ to tu m'as déçu quoi à peine ala cɛ. Ayi Kadɛri.
ne tɛ ka se ka foyi faamuya fɛn dɔ fɔ n ɲɛna n bɛ min faamuya. o ta e bɛ fɛ ne ka mun de f'e ye a bɛɛ ma f'e ye ka ban wa n den de don comme quoi. Kader e ma dɔn e tɛ hɔrɔn ye e ye ne janfa de depuis furu daminɛ la mun na i m'a fɔ n ɲɛna ko den b'i bolo e ne la cɛ denkɛ kɔrɔba b'i bolo i ma foyi fɔ n ɲɛna ne kɔni ne ni n den tɛ to i fɛ yan nɔ e ma dɔn e ye ne faga i ye nkalon tigɛ n ye han. mun ko b'aw fɛ yan. i terikɛ ɲininka. Kader mun kɛra cɛ mankan ma ɲi cɛ n'a muso ni ɲɔgɔn cɛ dɛ. i ɲɛ bɛ nin mun jɔlen na tan n m'a sugu dɔn yɛrɛ jaa nin denkɛ kɔrɔbalen ba bɛ Kader bolo a ma foyi de fɔ ne ɲɛna depuis furu daminɛ la mun na i m'a fɔ n ɲɛna ne kɔni ne ni n den tɛna to yan nɔ an ta ka bɔ yan. i tulo ka gɛlɛn n y'a f'i ye n k'i ka petit to a bɛɛ n'a la i filɛ nin ye kana kungo bila i yɛrɛ da la mais ni muso k'a ka taa a bɛ taa elle a raison non madame fo ni yafala ma e de bɛ kɛ sabalibaga ye. ka sabali ne tɛ to yan n tɛ to furu in na koyi n bɛ taga de janfanci ne tɛ to ka furu la. Kader i jo tɛ nin kelen na dɛ ne ye kuma bɛɛ f'i ye k'a dɛsɛ n k'i kana to nin kana so kɔnɔ i tulo gɛlɛya f'a kana so kɔnɔ. Merde cɛ a y'a to n ka dɔ mɛn sa janfa o ta janfa fɔlɔ la ne de la kuma kɛ janfa fɔlɔ la ne de la min ma Poupée a fa ye jɔn ye kuma kɛ n bɛ fɛ i k'a fa fɔ n ye sisan Poupée fa ye jɔn ye a fɔ n ye kɛ a fa ye jɔn ye. ne an ɲɛ bɛ nin ko in na dɛ ne bɛna fɔ. ka taa min i jɔ a bɛɛ bɛ k'i sen kan yan a fa ye jɔn ye o ta i nɛn tununi la de yan han i bɛ ne de dala janfa kuma kɛ a fa ye jɔn ye ne b'a dɔn a fa tɛ mɔgɔ wɛrɛ si ye e kɔ baro i ye malo dɛ tere a la ne ma miiri tile kelen k'e bɛ sɔn ka nin kɛ ne la ne y'a dɔn depuis waati jan ko relation dɔ bɛ ne muso cɛ o mais ne ɲɛ cɛ a kan de den fa tɛ maa si ye e kɔ nka merci maintenant a bɛ n lamɛn awɔ chèque ye ne di a diyara aw ye o a ma diya aw ye o chèque bɛ to yan jaja ne bɛ ka waliden de labalo n yɛrɛ fɛ yen k'a sɔrɔ n ta bɛ kɛnɛ ma e ma dɔn ne mɛnna n yɛrɛ kan ouais n den de don et puis quoi n den de don ne jeli et puis baro i bɛ teri kura ɲini i yɛrɛ la i tulo bɛ n na e ko don n'a y'i diya to yan n'a y'i diya taa i y'a faamu an ka don so kɔnɔ sɛ i ka minɛ ta.